ye uti kalo tile 20 ani 7 ye ni y'a ye Malakti ka don kibaru kɛnɛ kan. An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la. Ayiwa bi kibaruya minnu b'an bolo ka da tulo kan o dɔ de ye k'a fɔ Tawudeni ni ale eaux et forêts ɲɛmɔgɔ ni o kun minɛlen don banbagaji dɔw fɛ ko ale kɔni bilara. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yir'an na k'a fɔ ko tɛnɛndon uti kalo tile 24 kɔnɔna la ko nin ye Ji Sise ko ale kun minɛlen don banbagatiw fɛ ko ale kɔni bilara ko a bɛ a ka so bunda mu. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yir'an na k'a fɔ ko Ji Sise ko ale ye maa ye maa min a ka baara yɔrɔ bɛnnen bɛ Tawudeni ma ko min ye Tawudeni eaux et forêts mɔgɔw ka ɲɛmɔgɔba ye ale kɔni ye o ye k'a to a ka baara sira kɔni fɛ banbagatiw kɔni nana bin a kan ka taa n'a ye. Ayiwa ko nin kɛra kabini décembre kalo de kɔni na san 2019 kɔni kɔnɔna la ko ni matɔgɔya yɛrɛ kun bɛ ka bɔ Tawudeni ye k'i kunda Bamakɔ kan ni kumaɲɔgɔnyaba dɔ kun bɛ kɛ ko wagati ni an b'a fɔ ma dialogue national ko ale kɔni kun natɔ don o de la ko k'ale to o sira fɛ banbagatiw kɔni binna ale kan ka taa n'ale ye fo ka taa bila nin don kɔfɛ. An b'a yir'a la k'a fɔ ale kɔni ye kalo 9 de bɔ ɲɔgɔn kɔ kɛ ni makɔfɔlen ninnu kɔni bolo. Ayiwa an b'a yir'a la fɔ ni makɔfɔlen in ale kɔni bɛ guna min an bɛ wagati min na bi a kɔni bɛ yen nɔ yen mɔgɔw kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ hali ni makɔfɔlen in kɔni ka seginni na. Ayiwa an bɛ wagati min na ko bi maa minnu kɔni kun taara n'a ye olu kɔni kibaruya ma nka sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ni min bɔra la an n'o da u tulo kan. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ Dire ko olu kɔni ka aidɛmuso ko banbagati wale dɔ kɔni taara ka ɲɛsin yen ma. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yir'an na k'a fɔ ko min ye uti kalo tile 23 ye ko marifatigi dɔw kɔni u kun ɲɛsin aidɛmu min bɛ Dire n'o ye kuranso min bɛ yen nɔ. Ayiwa ko ka taa banbagati wale kɔni kɛ yen nɔ olu kɔni to ka nin waleya in na ko maa kɔni ni ma to a la nka tiɲɛni caman kɔni donna aidɛmu mɔgɔw kɔni kun. Ayiwa hakililajiginna an b'a yir'a la k'a fɔ ko nin ye banbagati wale kɔni duruna ye k'a daminɛ janvier kalo la fo an bɛ kalo min na fo bi nin kɔni o waleya duruna de ye Dire kɔni dugu kɔnɔna la. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ ko Kulukoro kɛnɛyaso dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko maaw kɔni tɛ ka taa lajɛli kɛ yen yɔrɔ la k'a bɛ san 2 bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yir'an na k'a fɔ ko Kulukoro dugu kɔnɔna la ko kɛnɛyaso dɔ bɛ yen nɔ ni ale sigilen bɛ maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni disi dimi ale ni fari kɔkanna bana bɛ maa minnu na ale ni tulo ni kunkololabana kɔni bɛ maa minnu na olu kɔni ka furakɛli kɔni na ko nka ko nin y'a dayɛlɛnnen ye k'a bɛ san 2 bɔ ɲɔgɔn kɔ bɔ ko mɔgɔ kɔni tɛ ka se ka taa lajɛli kɔni kɛ. Ayiwa ko jateminɛw kɔni y'a yira k'a fɔ ko o sababu tɛ dɔwɛrɛ ko maaw kɔni bɛ yen nɔ ko u kunnafonilen tɛ k'a yira k'a fɔ ko ni bana ninnu kɔni bɛ furakɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na. Ayiwa o de hukumu na nin kɛnɛyaso maaw kɔni ye baara dɔw boloda baara min hukumu na n'u bɛ maaw ladɔnniya nin furakɛli yɔrɔ kɔni na Kulukoro mara la walasa maaw bɛ se ka taa nin kɛnɛyaso la ka t'u yɛrɛ furakɛ nɔgɔya la cogoya min na. Ayiwa kibaruya kuncɛ la kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ coronavirus banakisɛ kunnafoniw kan minisiriso min sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kunna n'olu kɔni y'a jira k'u b'a ladɔnniya sanga ni wagati ni bana in tagabolo la an ka jamana kɔnɔ. Ayiwa u bɛ sɛbɛn kura bɔ sɛbɛn min bɛ tali kɛ ka bila araba uti kalo tile 26 kɔni na maa minnu bɛ yen nɔ n'olu garijɛgɛra coronavirus la an ka jamana kɔnɔ k'o ye maa 4 ye ani maa min fana bɛ yen nɔ ko ni ala ye lafiya kɔni d'olu ma k'o ye maa 1 ye wa ko maa 1 fana kɔni bɛ yen nɔ ko o ni tora ni bana in na. Kabini coronavirus banakisɛ donna an ka jamana kɔnɔ fo bi maa minnu garijɛgɛra coronavirus banakisɛ la ko bɛ taa maa 2,717 kɔni ye o maa 2,717 la maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni ala ye nɔgɔya d'olu ma k'o ye maa 2,056 kɔni ye wa maa minnu kɔni fana bɛ yen nɔ ni ala ye olu ka kalifa minnu la ni bana in sababuya la k'o ye maa 126 kɔni ye. Ayiwa an balimaw ni ne tun ye aw ka bi don kibaru ye ka da tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la.